Bi ambe alamusadona November kalo claim gan woro ambal mo abisimila akadum kibaru keneka bi kibara mun mambolo kada kuloka ode kunu arabado November kalo claim gan duru gouverneur croatan wolon vla sigla malikono ni ayire la kafoko matan kelen kon bala ko ule fintikila kawi kibara mun serama ulu kon ayire kafo ko kunu arabado conseil des ministres senfe ni oye anga ministre ulu ka dogokun lajere o senfe gouverneur tan wolon vla sigla ni ayire la kafoko tan kelen bala ko ulu be fintikila kawi gouverneur ulu kon ye forba chakelawye mun kon be jamana joyorofa marabulu konnala kawla na fene kafo gouverneur mun kon me barala mali kono ko ulu kon be barabla kuday dola ka sababu ke uga lagana baliye aleni musaka yere fene dokoya o ukumu konnarla matan wulun fla kura kon sigilen fleni kibara wara mambulo kada kulo kan ode kunu arabadu november kalo claim ganduru kulikoro ale marabolo ekol karamogo ulu koni ye uka barabla seben koni bla ka yire ka fo ko ulu koni ye barabla do kon damne kunu arabadu ko fukata fo ulu koni ka lanyinu koni sabatila kibara mun sarama ulu koni ya yire ka fo ko kulikoro ale marabolo ekol karamogo ulu koni kelme ka lanyinu do koni ke jamana nyemogo kon fe ni ulu koni deselendo ka sabati o lanyinu nu yere koni la puma baye munye ko november kalo mun flene ko jamana nyemo uka ujija ko o war ko ni saratele ala ale ni october kalo temele fenela ko nara ale cercle école karamo ko uluma sara ola ni ko ne ni école karamo nun ko ni kala nyinu ye wala sa ubese ka barada mine kroy kibara wara mbambolo kada kuloka ode mopti mali chamancha bolo fe o mara bolo do kon be no ko minima kanda ko bingal ke wale tara ka nyesi ni nduguin kon ma clef la kada nyokon kan hakilla jigina tenendo bingal ke wale kon tara ka nyesi ni nduguin kon ma ayere la khafo ko ma turu nyokona ko ulu kon ne bonela unina wote melen fena ko fe tratado ma kile mun ye bingal ke wale tara ka nyesi ni nduguin ma o mo ko kala ka segi kana ni ndugu kelen kon koroni ninga jat ke wale tara ka nyesi ni ndugu de kon ma ko wa ko sien flana yere kon na ko wa fene ko umada uma uklala fene ni ka dugu yoro chama ko ninjini ni ka kla katani dugu de ulu kon ka bagan chama ye ufe sire do ka fala ko kabini bingali ke wale kle folo ko wele ko ni blala mali finitiguma ko mo ko ni maseni yoro na ko fukata se akle flana ko ni ma ko finitigu ko ni kunte ni yoro ko fale na no ko kunu arabado november kalo kle mugan woro ni bingali ke wale kle flambe ko fe ko mali finitigu ulu kon serola ka se ni yoro ko fale na ambe wakati mine go san jatemina ko ne ayire ko mo mun ko ni tora ni klefla bingali ko na ko u kon beta mo wolom la walma mo segi nyokona la nga mali jamana nyamo ko ulu ko ni ma hakeya jonjon ko ni fanya na okula falo kibara were mana soro o ko fe ambuda okuluka kuna foni kunchela kibara were mbambulo kada okuluka ore ka keni kunu arabadoy november kalo klem ganduru ayire la ka fo ko coronavirus ira mo binan nan ne la mali jamana kono ko mo woro ulu kena la ka bo coronavirus bana la fene kibara mun sarama ulu kon ne ayire ka fo ko coronavirus ko ni yelen flene mo mun kon nani ko ado ko ni bora kay marabulula kerenkere ya la kiba do kon fene bora kulikoro marabulula kerenkere ya la kalabankoro aleni kati do kon fene bora Tombouctou chama era kon fene yera Bamako ale sigidawo era kon fene konnala o sababu yala kabika coronavirus damne malla ay ma hakya mun ko ni mine ulu ko ni jate be mo banani kebe nani aleni bioro ni kelena wa mo munu yere tan la ka sababu ke coronavirus ulu jate be mo keme aleni binani shekina wa mo munu yere kon fene kenela ka bo coronavirus banala ulu jate be mo ba sabala aleni mo bioro o sababu yala ale bi anga kene ministre so ale kon be wele da kon ke ka nyasi malde bela jelen kelengir nama anga sanya wale ka ulu kon ni matrafa wala sa am se kani baren kele ka bo mali jamana kono ambal mo ni ne kuye akwa bi don kibaru e kada okuluka aninche akakulu ma jola akambe anyo wona were